أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين آمين. أسلامه أنبي فلوك علفو كعلى بركة كعلى ولي مندو شوينا ناجر عليك بين le 14 11 mois l'année 2018 nansara kalo kilita ani nani saa kalo tani kelena saa bafla ani tani shiki sam shوينا ambi Bamako ya Mali jamana konnana ambi keneminka ambalmo ya nyina mfe anje nyonya nyina mfe islamia hukumu konnana komishini femi Mali jamana konna ya odugule nde mashila no ziara dunyumana ode shini katabu anga mabawla anga waliu min yankon alaka wolila katanya dawluka mbadon shini inshallah kabla le 15 11 mois l'année 2018 mois utuma ankan nyonya nyina mfe shوينا ka kadu yanga dokulen fla fuye groupe sanfe kerengrenya groupe fan club zikri 3 mangara o jama kulude ka wele ansoro ka fa shوينا akadanya nga dokulen fla fo awi bo groupe mi sogale do anna ka tunu groupe ina ka chaw groupe keme nga groupe mi ngara sababu e shوينا ni aklube mangana o de ni groupe yi comme ñi leydu duma ngona ala sona shufe ngona donin fo o kara domo bi ñere wajuli mi nga bi ala de ba hage do donc ñere kumulo be shuflendo ngona tabe ngomi dakurin fla fo ka leydu dafa ni groupe ka mawche ka leydu dafa ni islam diunche ka leydu dafa ni mu'minu che inshallah mbadon bi foloka groupe créé beaufo ka groupe président fo ka groupe karamogo fo ka groupe zikri dalaw fo ka groupe chena muso ademisen ni mabakoro ka bela jele do kiramantu yana mali kono mali ko fe mogo ben sitinka nga foli bi uye nga dugo buye ani nga barkada ambalma ke no zikri 3 mangara yare mbafo anga zikri dala sebedo alaga dine no fe nga foli bay ka nyina fa ka jija akana sonfio ka kemma no ndo ma jumo ndo mo min nyi zikri dani ala to ni kreato way ka nyina ala to way ni kreato ko ka tu de kono ka soro nyina me we mo de minu mi bolo ala to la ka bolo ala kreato la sallallahu alaihi wasallam nga nyina ngeme ala yere ko nyina ngeme ala kreato ko nyina ngeme shirifu ni maboko bidugo kai ala kana ke oludo ka nyina salibe aka jija ka chesri jebe chesri bawde bulo wadine yere mo go tefuila chesri ko mbade wona muray mbade mun ye welele ke nga fuli buye ka nyina fa nga da ko yen fla fo mbu fo ku barkada ku wala nyima ndo ni keninka ka dugo ku ye ku ni che sababu nyima yala shuna o ko fedu e abul makana jingina ka kalande anaka garbuke noy ali sangare kabo malla Bamako ya yirma jokkado bula inshallah o debbi aw nyokro ni alaka jeni mbado nambora shوينا comme aba kalama churumina anga shوينا dakuriyan flabina ke feminga noye ami bare mina sineno ziyarai dunyumana tuma amina dakuriyan dama foka o kwat menengo amta minun ziyarai amina dakuriyan dama fo luka mbado tamanja ka sababu ga sagan keledo kuma nya foye ndila ka foye shanchama doktoru kuma ko kuma digle ndo fugo fugola utuma ko ga kuma ga dondoni me ala in shire ni wajulu ke bi sababillahi billahi sabani le kuma ke bi me utuma ledu banche kama ngo sika dafyo fonga da kunyen flafo awiye ka ledu indafa ari sabo mumuni te dore ledu tikiko mo min daledo ala la ka dakira la ka jami ko na kunga ba ke to ko mumuni
kuma ngumi na ngaleru dafa awi otuma docteur ya nyini fe ko kuma digle don fugo la ko ga kuma ke doni ani ko ga micro nyimu nyini ka barake ngona tabbe ami kuma na sabu kuma kan faga ala na fe o kafsa an zigile sali duskashi fe wal manga dini halakito na fi kafiru fe kan zigafle matiya mbadum ali sare mangando ni alaka jini tagani nen ko Allah ta'ala fe kabo shetane toro mo min kara farla ken bani ala fe kabo kan nema bela anaka hine bela namura ya mazi zina la to barka mai ala warati ala min go ni wa damne wala ba madu namura mi solli ki abbele ben kanu muhammadu sallallahu alaihi wasallam ana sudu sanma wana ga sabani mo ani mo ko mun tukura kira ko ni barani man kali ambi solli uka mbado namura ami boyama segini wala nyimando ani fuli ba ambo nyeshi anga kaidima no zamzami yiwe no makiwe no madaniwe no sharifuwe no sayyidi ashab sharif usman madani haidara ambafu ka barkada ka wala nyimando nin keneka ka dugo ke karamoy akira amanya manyimay ka nyin ala fa ala ka nyere ka komo gonmoy karamoy na ka demya sanmu anga fuli buye anga barkada buye ana denyimu anga fuli buye anga barkada buye ana ga kalane nyima bela jele dugo la yoro la mbado anga fuli ani barkada wala nyima do be nyishi abela jele ma wa mi jamana min ngono sa mali anga jamana famo anga fuli buye anga barkada buye ka nyinu feo ka ke ladri ku kle jamana yi mali dewne tay ni mali de tununa ni mali de torla akaka mali de kaga hagayin hali sisa on fe anno bamako ya sira do be ka glaya mbadon anga sira uti glanga bayre na glana titme kalo woro ka fado be woro bara tike ganye sira mi ka glan o kema ka garate pushere medugo kono bi ala de bo hagado ni famu mo be jamana kono dewna yani sira ka ba dongodo soko mo wula fesre nganga so beni kanga jita no siterni kana bo srenka pour que pusher kana mo sege pusher mina ma dama min bana ala de bo hagado utuma bogo kafsani pusheri sabu bogo de biki ga fanna ni yoro lay bo joshi meni pusher duni kono mbado joshi ko tola mali famu ay kala dre aka jando jamana dewna aka kle no kala jamana ngeleya jamana nyami chaman babi bola mbado namure karamuga fon fami mali kono ya dina la salawla wajiri kalawla anga foli bu yani barkadan wala nyimando ambi kalumi fanna no ya rabbil awali no ya dama kaloy mbado niyo jole ni kalo sanama mbay kalumi nyona manta kalumi ngabo kalo towe kalumi dongele ma kono kabo do towe wallahi kalumi muhammad mustafa bangi kaloy o kaloni kalumanga sabo kirani kiramanga o cheni chamanga ere abange kaloni kalumanga abange doni do manga bado kala jora no ya rabbil awwalu do makalo kira sanma de bangina ni kalo bayna ka be rabbil awwal kil tanfla do makalo ka be sama kala sama ka be nabla isa bangini sanki meduru ani biolo blama makan du barka mana abasanma feno sida aminai afasanma no abdullahi mbado ulu jene cheba mina tawade muhammadu kalkillah ni o banga kala jole no kira warate kira mingo ale banga kala de jora muhammadu mi adamne no ba laba banga kala jora hashimila ko ka funanga banga kala jora makiyu banga kala jora madaniyu banga kala jora abiballahi banga kala jora kira mi niman sojana bangini taf mbado kira mi kanubi matame jena ya wallahi rabi dual jena nan siga fuituna badon kirami nanare anga hine koso ananga kishi koso ala ko kirami ma muhammad mi ci foi kama davo nga here ko davo nga kishi ko badon kira o bange kalo ano bange sanga yere no dona o ye mu'minu ni islamu ni davo nga kishi damne na ko kira kabo anzona na ko kira kabo anzona meni kira kuma bange kira bisa ka kira wa mbado otuma da kira ka bange ni kabo ni kira ka kira o kabo ni kira ka chidere
wala dum mbade o kalo sanuma injora bunya farala bunya ka ambi arabil awalu kono o e bunya kalo e mbade o ambi kira bangi wati konnana o fana e bunya bay mbade o ambi atoye di ambi ziyara fana kononana no e dunyana ziyara inshallah o shiniye o fana e bunya farale bunya wareka mbade o ambi wajuli keneka ni fana e bunya ware mi farla bunya wareka otuma bunya fara farla nyonga mbade o shuina ambo keneka andale mala nay min fo alay ala barke sika futula mbade an solle ko kraka katuni nini kalo sanman ye ambi soro gaddo anga dakuriya flala ni ala ya klo gasaga kamiye abino meka waka garbu kaninda inshallah anga jofen folo no e pmatta ko folo e amina dakuriya dama de fo awye ziyara yereka aywa kasoro ka nyefole ke pmalabana mugo mimi ka ziyara o jonyere de o tigi kuma chogodi dakuriya dama amanja yere nga biya glitigi nafa sabo ba do kuma fuute kuma nafa mawdo kuma dallu mawdo mbadon ziyara kroye ziyara lanyini mi o bonyogonye ka buika so katabui ibalama islamai itara al-zihara mi aw min do ya no ye ka buanga so kata kabru dola kata shu laje e kabru ya zurai o kabru ya zurai kira sallallahu alaihi wasallam tuma be akumita kabru dola ay don bo nyini ngade Bukhari ko Muslim ko Abdawti ko kira ka bana laba e kira mene bakiya kabru dola kira ka bana laba o ye kira mene bakiya kabru dola ab Muhammad man ngol ziyara man yambu nyini ngaw atuma Muhammadu kundara shudo de wa tari Muhammadu kundara muna kabru dola Muhammadu kundara bo kabru dola were kira nyini nga nyanama ko Muhammadu ka kabru dola tanka cha munade kira ko ma mogol laba e somi sigiye yani desale kay soro to ka tabo somola nete dodo immalo lelli bulenu soroy mbado o chentre ni atara kabru do laje ka kafiri shu dalay laje abil limana jidi diskuna abin nani ala janere mumuni diskuna ka do bima duguje ka do ay waddo zengelenti dugujere ka do ko dame kula kafiri shu yeli bi mumuni yere waju kalimana do sabati ala ko dame kula bado ab ma famo femi saka limana di joma o ketola ni mamingo dabla o tigi bi faka limana bo shana re otuma halna dana kafiri shu lajeli mamadu go fo kata kaburdula ka kafiri shu laje da zagula shu laje ka jina kala wani shu laje o kaburu laje o bi mogodda ala yere la ala dana ba o bi do fare kan limana ka ni mogodo kaburu ye ka ye ni do kaburu de ninga bara ko yemo faga de dan sago de cheni de jamana kono ni o desale soko fa bi tuga table bli sita e bli obi mogodda ala yere la ni ala do we kafiru yere lajeli bi na faminya alla je baye ni mu'mini do mislama lajeli do kira sallallahu alaihi wasallam ako islamu mogo be fen flalambulo dugawni saragati no islamu shu ko anga taba islamu shu mogo be anga dugaw la mogo be anga saragati la ni dugawti fanya shuye anta do shu seliku yemi anto shino ibado dugaw bi fengla shuye wala shu sella dugaw bi fanya shuye wala alakira ko anga shu seli wala alakira shu seli no islamu shu dugaw bi fanya shuye wala alakira dugaw ke shuye mais ni ma mingo dugaw ti fanya shuye kele ko toye sabu ni ndine ngote wa karabal tala kana dugaw ki tawi on munu nya famu dugaw bi fanya shuye on ma kan tawi yo kele bane madu atuma nan dara salama shu laje abin nani hine diskuna abin do faranga limanaka salama shu mana ye hine bi jigandu skuna aba meri jigi anyere ka kabrula aba meri jigi sayala aba meri jigi laharala aba meri jigi ala bonyana aba meri jigi lahara jomin forala bonya puma mun fo
silamɛya ye karama kuma minnu fɔ a miiri bi jigin olu la a fɔra ko kow bɛ ban hakili bɛ sabati o kan k'a fɔ walahi ko kow bɛ ban ko nin tilew bɛ ban diɲɛ fangawoloki bɛ ban ni mumini nana jɔ ka mumini ɲɔgɔn dalen lajɛ dingɛ kɔnɔ dingɛ bɔgɔ datugumaa da la se t'a ye bilen a tɛ se ka wuli jɛɲɔgɔn t'a la bilen a tɛ se ka wuli teri tɛ yen bilen a tɛ se ka wuli ni ala tɛ a n'a ka baara kɛlen a bɛ jɔn bila cɛsiri la ani baara ɲuman kɛlɛ ka ɲɛnamaya tɔ kɔnɔ limaniya bɛ jiidi o la n'o kɛra dun an bɛ dugawu kɛ suw ye n'o ye nin silamɛ su ninnu ye an bɛ dugawu k'u ye k'a ɲini setigi ala fɛ se bɛ ala min ye faga bɛ ala min na bonya bɛ ala min na karama bɛ ala min na an bɛ tila k'a ɲini o masaba in fɛ fanga ni karama bɛɛ bɛ laban ala min bolo n ko ala ka hinɛ nin silamɛ su in na bari o dugawu minnu bɛ kɛ k'a fɔ ala ka hinɛ nin silamɛ in na olu bɛ minɛ an bɛ tila k'a ɲini ala fɛ a ye minnu kɛ ala la ala k'olu yafa a ye minnu kɛ ala ka jɔnw na ala ka olu ta a ye bari n'an y'o kɛ an ti daw ma an bɛ sɔrɔ ka ala wele kun u ye ɲumanya minnu kɛ bonya minnu b'u la karama minnu b'u la fayida minnu b'u la u ye hinɛ minnu kɛ u ye makari minnu kɛ u ye jogo ɲuman minnu kɛ u ye diinɛ lase minnu kɛ a kɛcogo la n ba dɔn an bɛ tila ka masa in wele n'o ye ko ala ka an yɛrɛw mago ɲɛ n ba dɔn ni o baara ɲuman ye u ye min kɛ